Karamɔgɔ nana kalandenw kalanfa nana. Bisimila. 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 Iye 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 ko turu sera jɔni jɔni ma. Ah. Ko turu sera alakama morikɛ ma. Eh? Ko turu sera jɔni jɔni ma. Eh? Ko turu sera alakama laminɛli ma. Eh. Iye iye. Ah. Iye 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 iye. Alhamdulilayi, an bɛ foli di an ka zikiridalaw ma. Kosɛbɛ. Hali n'a y'a sɔrɔ u kan tɛ 100% na, Aa. o ti ban ko la. O ti ban ko la. An b'u fo dan tɛ foli min na. Kosɛbɛ. Alhamdulilayi, ni bantɔ tɛ nin ye o. Awɔ. A bilayi, kalanden, i bɛ taa sɔrɔ jeune fille jɔrɔna ko ye ko saba walima naani. O tuma a walanwalan, Ala kama, karamɔgɔ. Kɛnɛkan ko tɛ wa? Bilayi, i bɛ taa sɔrɔ mini-jupe, jean slim, o sanni daminɛla. Ɔ, a bara ci, Ala kama morikɛ, ne tɛ maa tɛ nin fɔ an ye, a walanwalan. Kalanden, i fa ye sunkalo kalo kelen bɛɛ sun, i ba ye sunkalo kalo kelen bɛɛ sun, ɔ su kelen kama, jeune fille, mami, bijou, la vieille. I ye mɔni mɔn sen na, Ala kama morikɛ, bamuru tufara. Kalanden walima batɔ ma, su kelen, a b'a fa ka bato bɛɛ kɛ fu. Ɔ, u tulo b'u la, u tulo b'i la, a bara ci. O la, an bɛ dugawu kɛ, yarabi, ama jini conteneur min kan ka don Mali la, Ala ka conteneur a kana don fiyewu. A kana don fiyewu. Mini-jupe conteneur min kan ka na Mali la, yarabi, ama Ala k'a to a conteneur kana. Amina rabi. Kalanden, i k'a dɔn u ka fini kuntan ninnu, a bɛ na nacogo o nacogo la jamana in na, Ala k'a nacogo bali. Amina rabi. A n'u ka mèche in kɔni, ne mun don kɛnɛ ka taa. Mèche donbaga, haramu don. Haramu don. Maa min b'a don, haramu don. Haramu don. Min b'a ye, haramu don. Ala ka morikɛ, o tuma la a walanwalan. Ni karamɔgɔ yɛrɛ y'o ye dun? La hawla wala quwwata. Karamɔgɔ ɲɛ ti da olu kan o. Kalanden, i ka zikiridala ye nin ye, sinon n kun bɛ bi walanda bolo kan. An kun b'a boli a kan. O la sa, mèche, haramu don, a donbaga, haramu don, a filɛbaga, haramu don, a wari bɔbaga, haramu don. N'a kuma ma diya i ye, haramu don. Hali maa min b'a kuma bɔ a da la, mèche haramu.